على الرسول إن البلاغ فيتجد ما تشيل شريك ونعمل لجي علي منفو سوريا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أبي تغاين بروكرا على فاكام بوشي شيطان على كدنا باكا فرلا في فلو. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سيدي الله تعالى تخبر كما نجي هنا لو قلت عليه لا هنا كرنجر ليلة. يا أيها الذين آمنوا مؤمنون لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. لا تتخذوا عدوي أكرني الله تعالى منه وعدوكم نجوي أو جوي أن يرجعوا أولياء كأبي شنيون أولياء كلوك أدنيون أولياء كلوك أكاكوكنت أولياء كلوك أجنون. لا تتخذوا عدوي أكرني على جوي منه وعدوكم أن يرجعوا فلا تدابي جوي كليدي ala jugu o islam ma be jugu onya ala jugu islam ma jugu ala teri o islam ma teri mu'min ka manya bi sabatini mai manya tamashiya john bay al hubbu fillah wal bughdu fillah ni bi ma kam ba kan wa ala kama ni jugu ya kabla ma kuturu la bla jugu la ala jati kam alba fe ne ba ka ala da te ma ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko finde na ni tuna mala fi kata fa ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ni ma do kam ala jati kam ku ka bo kalama wala ma mun yon ganu ala kama sara do bola sara kerengere do bola mini furu basara tekli ala kira ka hadisi wa nanu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oh mana sura indamna alayka ngaddi da akwa kana kede la tattakhidhu aduwi akarna ala jugu mina wa aduwakum an ayru jugu awliya kulu bishiyo. Allahu akbar. تلقون إليهم بالمودة كابين كانوا بوايرو كان يشنوما نيغا كانوا كيرو كتاو لما فريد كانوا نويا دو أنو لوشي أوكي أبو لويلي أبو إكري جنو نويا بانوشي شيدي مباني أنوشي فاكانو كده تلقون إليهم بالمودة فين نوب بيورا كتا ما يورا سنوب أجرا كو أكنو بنيونا كو أكنا سو شيكا دو أني ني على جوجة أني أيرو جوج أنا كم يفهم كوسبة ذاك يبي نفولي دم ندور بيشينga دوكام دو بوسينga فاير كونوت هم نوبسيك تقول ما أني كافر بوسينga فرانيونا بيجول ما ولودي فين نودلا أنو ببارك وجاي رزو بامبوليا وجافون حالا ليرة بإنترنت بارا ملوكا كده ها اتلو منوا تلقون إليهم بالمودة ما ودلا بتمني كارشانا كانوا بينا يكلموا نيون كانوا سراتاما وني بارا نيون سراتاما يفنجلوا ما دو يبشك الدين ورب ما بلا يكبارا لا ولا يبشك كاكا بارا لا أيرا دو إتافة أتيفة أبي بارا إنما دلا ما كان دوبو ما أمي يفعل بدي نيامي رانا يفعل وكما be ma munu no su jingembe rubi kuma de no fe ka kuma munu ye fotugo flani fotugo sabai ka agele maka nyami c'est kuma kuma ni ni kuma nun sharu damne bini kuma façon de ke ka la bouche
baro kafiri bara nyoya bitebe ni kafiri che gaira don ni ne sora bengunji atenvenda fe wasla ben mate kafiri fe kafiri mate islam fe ni yu kele yon ni afla bete kafiri afla be nafi ni deslam nyumay ni rete kafiri nyumay nyata ashite shi ashin mate shife onge islam nyuma ate kafiri kafiri era nyuma ni nafi ataka kafiri ala ate islam nyuma ni ya ko benyamina ngulo bi atika woloma tiende doara onge tiende doara wana ko tulquna ilayhi bil mawadda abkanu kiru anuluji masalan yana ngata nyefe saw nuzulu bseki blasra ko sebeni ngoyna oyidme don ba chaman tara fe ko sura indamne asaw nuzulu jigina ajigingu kera chedo de ka wali do sobi o tige cheyin to ko Hatib bin Abi Balta'a sahaba kudu sahaba da mate de ana kire badru kele kenyo min ahl badri mughawdud Hatib bin Abi Balta'a alkira sallallahu alayhi wasallam ma min anay magandele linganiyata katia aka o kolla be kele ka ba Hatibu de ye bataki sibi alkira sallallahu alayhi wasallam ka o konye be sibi kwa boji manga ba ali din islam tara ne ka ba ko ide tara ne kanu ide ange tulquna ilayhim bil mawadda eni ma yisonzra yin yido ku ale alkira ka sahabai kira bina ta nunu gama abina ta yin dele nasira ka dela jala odo na matika dela jala abike kele kira ta fe ka bwa kalama ya kudugu la kol ko ma sigana ton kibaru nga simanga ngoma fu labe ne ka ta chunka ku kanu labe ku kono nima aw komi ni mali sorasi do minena babe mali sorasi ka position d'être sebe ko chirbeluga ado gerla ni mineno na crime wali malika defense segero sorasi mbota mali ni jamana wore be kelela wali mali labene abina ta chum yorodo kelela ka o kele ketugo o sebe letri la ko blakata ro kora yete yama ibile de ya timunu masa olude jorobila olude kanubila olude hamibila itafe bashi kusoro otera Hatibu indi da tafara tulquna ilayhim bil mawadda abakomi anga fama obeke ka envere to bu ma tugum na amisale anode ka suru ulude ba envere to bu ma anga du ko be feruma ka du goro fe be feruma ma obu nige ka faruka e awna onde yondo ko an wudo dama de tekeli awna on be kili abonga kande fo buga papier duma ko nationalité Allahu akbar ko bani tachene ka jamana ka do bina sa ni ko kibin nawfi ba ko min jiru ruma be jila tugo tuati ke ba aunge yanga yere ta do ko techi do ibina do bi boro men tachene ba tara sigi tobla to wuce mata ce ne fere ma na fama daga to ni na fa bana ibi fili ma fili yoro to lu fi hal kabru do koy problem yo lu fi ta ce na bi ka da manaka i ka da mana min firi kuma mana ki to kulu do cela ko kulu jafa yoro wara mo ka jira ke no lu de kile jenga walin abo de tafsir bana islaman bi to islamo cela
ka silamɛw gindo fɔ kafiru ka ani kafiru bi jɛ dibidibi la kow la o dibidibi la kow tɔɔrɔ bi se silamɛya ma kuma in min de sariw dɛ k'an ka nin yɔrɔ de faamu o baara in caman de bɛ sen na bi a bɛ sen na dɛ silamɛ jamana o silamɛ jamana cira a jamana yɛrɛ kɔnɔmɔgɔ dɔw b'a la yen silamɛ jamana fɛn o fɛn ni fɛrɛ kɛra a ma tubabu b'a silamɛ jamana yɛrɛ kɔnɔden dɔw de ta olu de bɛ jamana in gindo n'a a ko bɛɛ a mɔgɔw minɛ cogo a ko bɛ ɲɛnabɔ cogo min na bana hatubu ye nin de kɛ a ye bataki di muso dɔ ma k'o sara o bɛ taa n'a ye maga a bɛ taa di magaŋaw ma kɔrɔsiw ma k'a sɔrɔ maga ma da yɛrɛ o kɛra min kɛ maa ma bɔ ko in galama dɛ maa si ma taa fɔ alakira ye a y'a ko dogo koli nga ala y'a ɲɛfɔ alakira ye ko ti dogo ala min na cɛ ye ko dogo maa si ma bɔ a kalama nga ala ye alakira ladɔnniya sallallahu alaihi wasallam ko alakira ye ali ibn abi talib we dɔw ko a ye zubairu de faro ka dɔw ye maa wɛrɛ tɔgɔ fɔ nka ali kɔni tɔgɔ b'a fila bɛɛ la ko a ye sidina ali wele ka zubairu da o kan walima cɛ wɛrɛ a ko a ye taa muso in bɛ hali niveau min na u bɛna taa sɔrɔ yɔrɔ min na alakira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko a ye taa nin wolo in kɔnɔ nin yɔrɔ masina in na muso dɔ bɛ yen bataki dɔ b'a bolo a ka bataki in minɛ a bolo ka na ka na n'a ye olu fila taara o muso in fana tɛ silamɛ ye o don dɛ ale kɔni b'a ka nin baara kɛ sarala in na dama ko mercenaire wa mercenaire na kɛ lettre di mercenaire hali bi dɔw ka baara y'o ka nin b'ale bila ci dɔ la dɔrɔn ko ale b'a ta wari minɛ awɔ hali ni su nɛ tigɛli don ale dan ye ka t'o tigɛ ka na d'i ma dɔrɔn ni kasange i mago bɛ kasa ale kɔni i y'ale bila ci min na e k'o wari d'ale ma dɔrɔn dangaden don a bɛ sɔn ko bɛɛ ma awɔ a y'a to n k'a fɔ tan koyi su nɛ tigɛli o ye dangaden ye parce que aw ko mɔgɔ kana nɛni ni ma kuma ni mɔgɔ ma nɛni jɔnni bɛ nɛni maa dɔw ta ye i ka warinin d'u ma dɔrɔn k'u bila ci dɔ la ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma koyi hali ni maa ye wari d'u ma k'u ci k'u ka baasi s'i ma olu b'a kɛ koyi a mɔgɔw de bɛ yen u dusukun jan bɛ u bɛ sɔn ko bɛɛ ma ale kɔni ka dɔ sɔrɔ ka bila a kunna dɔrɔn mana ni muso ta kun ye ciden ye bataki in b'a bolo nka ja ko in ye ko dogolenba ye koyi a ko farati ka bon a farati bonya kama muso yɛrɛ kɛtɔ k'a dogo a fana ye muso fɛɛlɛ kɛ a ye bataki in de mɔrɔmɔrɔ k'a kuru k'a don a kunsigi ka kun digi a kan k'a don tulukala jukɔrɔ a y'a sɔɔri a tulukala de la farajɛw kunsigi ka ca a y'a don tulukala de kɔnɔ y'a dɔn i bɛ mɛn ko ɲini dɛ ali n'a taama ɲɔgɔn nana min kɛ kira ye yɔrɔ min fɔ cɔyi nana muso sɔrɔ yen ko kuma bataki min b'i bolo a bɔ u m'a ɲininka yali bataki dɔ b'i bolo dɛ olu tɛ siga kira ka kuma na sallallahu alaihi wasallam ni kira kɔni ko n ko a b'a na ala k'an kisi k'an danga koyi n'i y'a y'anw tile ma bɛn kira tile ma gansan tɛ bilen n'i ye nin kanw dɔw ye an bɛ segin kira an ma batakiya bolo dɛ an kɔni an kɔni t'a dɔn kunnafoni bɔra yɔrɔ min an ma d'a la bataki t'a bolo ye muso ma sɔn u y'a ɲini a ko foyi tɛ n bolo minɛn o minɛn b'a bolo kɛnɛ ka fɛn bɛ se ka walanga a ko foyi tɛ n bolo k'u ko an tɛ kuma caman na koyi n'i ma bataki bɔ an b'i wɔrɔ sisan olu ta tɛ muso lankolon filɛ nege ye dɛ u ta ye kira ka kuma de ye tiɲɛ ye nin bɛ nin bolo de n'a ma sɔn an b'a walanga o dun y'a dɔn o don hɔrɔnmuso tɛ sɔn walangali ma a n'anw ka jajugu filimu turunenaw tɛ kelen a n'anw ka pɔrɔno silamɛ mugutigi pɔrɔno turunena ninnu tɛ kelen u da maga muso ka fini na a ko a ma s'o ma a ye tɔnba bɔ ka d'a ma si n'o y'an ta dɔw ye bi i b'u walanga koyi i tila k'u ka fini segin u la yen maa minnu b'u yɛrɛ ka k'u walanga k'u video kɛ k'a ci musow b'o la bi
hali muso furulen dɔw mago sar'o la ka langolo video kɛ ka ci ko nama on day fam yo fuy do ande ni u ko nama papier bo ku ba wala ngadro woro ni be akwai ngono abo akuski joro ka dum ko ne taboralo e kana jago sabai ibi no masro ibi jago fun masro ibi yere soro man do soro la muso papier duma ande ni taboralo nana ni bataki mami nga adresse bala o hatibu de sahaba minna to mande ni munafiya ka koro wa badru kele cew dodu am yo blanna bataki hatibu de ka sebe ne du ale de abomba ale de yoro ale de to bala o karamige a wele la kana ya wele kana jo alkira ko sallallahu alaihi wasallam ay minge ni fali ka doga ka ala ni ngoyi akwa nana miga amajo ama ami chede kwa ko jongala ale ka sebeni ko nga ko kirama kana filia atonga nyefi ako ma fle an ku ye muhajiru na wi ku bora manga kana ya afamba be balma suru be magan ka u dewnu masruna mo gonu kana fulu munun toray surunya min bu ni maganga u che o be sobi bolo fam bi tanga ka wal ma wona bi tanga o ke bodani ka diba to min tura ya do ma mina ka diba besra ka boka ta madina o man jaw e de puro ko tura i dugo ka bo ka ma to bi ta man dadi kede akoko mané de duin mai hatu bu ko akone mai nete kureshi ne sigi vede uchela balma ya foi tene nuche akone de strana sa na kola to membe olu psika kishi doni chugomina ne ni bataki woni amasila ne yekoro ngani bataki nchuma onake kureshu na fa ni ayekira ka kunye fa onake tunyoya ni nuche akone ne akende kam akone te navigate kafriate ako nafiyate kafiriyate maro la adama de waswasa ba adama de bla ko dawla shetana be ko no masri nyekoro masalan e ka ya kuba de umble bani kabu be yusufu bla felat ke yusufu kama were majji ala ko mu yere bla majubiya bla ko na temena kube tubi ube ke manmo ulu yere ka jetela ni ko kele ndama tsika ulu ni ala chechi ni ndemena ulu be tubi awa ube temenu ka ala ko la'alla fana indemil bana kana to shedana ka sila wa hakil laula kadaka ko kile do ba da made kuna koya te kuna nja sorobli ana to shedana ki ndege ka du ko jugu ba do dafe ya fo ko ni nje kile ala de tubi masay kana kede na ni tubi madde yi a do kofe ibi halakide ana hatibu ayeni fu ala kirai sallallahu alaihi wasallam akone ake gadan da madika mete nafiyate kafiriyate balma be tawni kuroshuche onake boda yuluye balma munbe awa balma tene nuche kumanine ni bataki nchi uma onake tunyonya ni ne nuche onake masebe unonyuma done masuruna mogowla munumbu yoroy ayini vala kira ku baye chinfo akwaye chinfo de kama ngabige baye chinfo وبكوسا سيدنا عمر رضي الله عنه عمر كوتال akwatунga munafiku inetike nga atunga kulotike munafiku du Umar ko kira ko Umar ko ay akwa dola yeli ya dona sura ala yengera badru kele chewka ka fani ala ya fara au bema ni minga dai ayoke akebo doa badru mamun ya ala kire badru kira kubo o don oluye halu kunnana barodala ala kira ka barodala mobu tortori ka sioro duma ni sioro masoro chien do kerala
mo ma tori minga ala kira dimina ay mo do tata to ma ko ay wuli ka mo do wuli ka boy kuski dan urla ma bata ba dalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadl azim oh bana ko kira ko Umar ma ay anda ko lo tiken ngilena atuda akwai ta don la'alla alayhi ngin badru kila chauka ka fo ne alayya fara'u man min ga da yi ayyuke ko adole ba suru kira ana almuhim kuma khulasa ko ni mi ala kira ma fengala ni buita amma sanction fuita hatibu kama wa hatibu chen kuma min fu ala kira o chentia abu chen wayu de jigina ala kira ka kibaruya nin ko kele islamo ka kele bolo bina maganda yele ni kele bolo mi ni jamami o kibaru seli kafiru ba sura bala ko de borogo nga amma on da bila masa ay kafiru de wele kanaka nga islame jamana uduma islame jamana bulu yere di bulu akele bulu yulu yere di yangote ko yangonde ma damne folo ma jamana ko ma damne folo am dugo de gam jamana de ina ala fe yangote ko jamana bas yere be dambe islame jamana bamunna dina jamana tofo a jamana kolo shuli be jonu bulu accord de défense de l'union tchè d'ailleurs te mina sa hakere tala ke kana soma minga buika ko kalama ko ere de taraka kalfoma bo dadi tiga magawla wara bu jamano dila ni ko ngodo re ta kasula ni bini ayo kon tafsiri ba a foti doro ka koro foti simplement ka tati ni mi farata sharula doro ni tlalay dayo wala dakili oh e kana mami mina ka ki deme yon e ma ke ki deme de e a ataki ka ko ere de dama isi ni islam e jamano flebi te here fui fo nyoma tu ma fui fo nyoma ga o jamano to fui fo kafir jamana numa unulu bendamandama ani kafiru tay nyomne daybi de ani kafiru takembe nyomine dai adete ne islam jamana arab jamana num flesh ashiti jige shitige abebe ko mi nyina ni jakma nga ubebe bolika tuwere kalfa don nuna uni don nu woni o kafiri jamana mo tara do ube fu haramu kono bi tuna islamo ka wo be kono ginoj meme islamo la bli ko dajuru be abebe nundu lule bo aw ka fango ka ku kolosh lule bo ka jamana ka ku kolosh lule bo ka frontière ku kolosh aw ka mukhabaratu ka jamana secret wu fion abbe lule ba abbe lule te ka kono tanda woni bilama nyefo tuwere de talabi nyefo tuwo tala de on may de damne nano ko ne jugu ani ayru jugu akanu lu mina ku ke ambition e ka ngamba mi ngele no de kera e de mabay abe de maka rekela abe de maka refa to bu de bena on de maka to de mano ke islam jamano islam da maka faranyonga wala sauka ke fanga kilin o masika sira suro jugo shila ma beto bu kon be nani fara l'israël an yonche katafi wa ayra di man yara no be son boba hal jamana munu ya killa kilin dina ko sirafe bi kala duna ben yonche
ta arab jamana do be ulu kun ya akilla kili ka maraji wu kili ka madahibu diniya wu kili ka islam bolo fara mununu baka ka dine bara to kili ka bi to wu ya be ko do nyona nga to wu era na islam jamana numbe kati to jamana ban shite ko kelebani islam jamana do ce abeya ate be mun kati amma ko imbe de ko setan an gode duna nga dina na ta bete se ko nunu fana donde te mena sekundu e ko sekundu e de islam an wara be ga tasra min febbi o ko ma an rabbi min fo an jigit kele do ala abu kuma wani jigit kera an yare la an jigit kera an dina na an yare bulu an tsika ke fuye nin nunde do duna be mo dongo do ni dobe coopération de si dongo do ni dobe accord de si dongo do be kele la no fe ala ka boda kai ukmana akana ne jugu ni ayru jugu mine kuluke abishi nyongi تلقون إليهم بالمودة قابل كانوا كرو كتا علوما يكون من حاتبي اللتريتش النومة تكومي كاجرا نتعفى باشكا أو صرف نما فو كورونا كوي نما فاتي جين كونو دي دافو چينته دي nga amena na klibala kuma beni hiji bina surunya to bukume bana kuma do kulu saudiya fafi ndas san folo yede nga yinanta de surugu be mo lasra afuko bana do yele mata do be a yera ni yoro ina ya a yera ya au bana jama bina ta faranyo ayo annun teliyale freni ngunnu fetan tugumna Allah bina gella da de parce que ko be shenkilengede mo somi ko min flem siri datuguni hiji dabla lani am dugo de gagne de alhamdulillah amunu hijra mo dugo de gamunu ma hiji ha akoy dugo ke de zade munu ma gi jam dugo de gagne de yete ko kala rade hiji dabla ko min dam ne to fle je kono nde tamashin monte de ikmi febe meiklo la fo ay misru tatu ala kira bi kuma do fayin sallallahu alaihi wasallam angeme ka ala kira ka kuma ko bila ma mo hakila tanke ni mini technology ma benyoma nani science ma benyoma mo te giroka ta aba ko kira ko ni banabe dugumna ka na tai kuna kira o fo de me kira kuma do fana fo koy yahudiya ni nazara ka kibaru yaw olu tienti yali nun galon digali kira kuma min fo la ka to fana la jabay parce que amba fo do ko al mutakhassisun وكما eka laje mutakhassisun yema façon ben hal pour que islam bana bato ka shumbla eka ta fugu tugu ka kuma laje ban ate blani docteur façon be ka kuma yo e docteur kafiri munafiqu minte shumfe ate islam ya fe no ki ka shumbla at anti somo ka sura docteur de do mimi shun don wal ma aslam ya jugu ya tala baka baranye don enga mamunun te qur'ane wodi fo duwere bangina mamunun neka ka nyishi awma kabini min ko nunde islamo be fara nyonga munam siru kono amandi ma chamai kafiri jamana nun tafi ebida fone go misuru bu fe hey to buga islamo ya kebu yake ambo korodon mi munun tara to jamana nakan naw munu yere skimbe yu ubina fangele de nyefo ka fangele to tete to abu be mina ko jamana kai we islamia mbe ben uka luama o islamia de bikay be mo to nyefo yaw o ekele aflana am fe fle amet lega Congo borobo ya itara Congo kana andara kana am sigana ko jugu fo ila kan itara ubi boniye misiri dola ubdadiye misiri dola ne be muye ne bo ko baru kalama ne bo ajena ko kalama be bo abigani ko kalama ne bo misiri dola mtajo gai ga disike bani
wa ni hijide tara magana abashi beke ka maganga barugo maganga we mo ha dai ubitama dimate ube boisson dima ubin dima nga anga yanga munun sigi mbe maga ko duni ga munun sigi mbu chela ko duni yini ga ko arabu ko ma façon non o yini ga anga ma do sigi mbe inu tamato te atato bisilla nuni nyoy munun sigi mbe roni be ubi nunen ni damne bu dangan damne ana fanga ni oro de femme o dombe ga jena ku se ka du kono franci mo to la galu ate kuila idem so be jena ke fika so kono bi so min sara abina ni che ali tsegi nyamuru tiga est-ce que o femme fo ana na fo la islam mbe atia ko misuru betani chendo misuru ile ala yere fe misiri man mon tawa biya ngara mbora misiri kono ni bora misiri kono saka do asei kono ko rebe ambe mo fangeli ni de fo to bu fle to bu islam ya de kurum ka bishika nomi ka ben ka hadarama mimbe ben fi hala mi wajulu ke a bete jouer ate muna wajulu ke la cha ko ni makana bla ko ga ay mu fo ay fende fo min de qur'an ko na ha ay fe voila krema mi voix da mu ya mine kana bla ka tay de nyewlu fi wala en vont fait ndare ni mi siga fo e bo de fo kata kibita jihadu ko kuma fo faransi ta kibita islamiyya shari'a ko kuma fo ayaye faransi kado ka darsula abala ta ikata fo ko nu afle abe so kele furumina ya te aka ikala goshi ka fo ko ay fla ta ya ta fli donc to ambo de la kaslamate la ka beni mogowi de be kuron ka do islamé dafe ya ayyuhal ladina amanu dkhulu bis-silmi kafa ede bi be shor islamé ya furoko kono ngaete islamé ngana ka be etabiyama to bu yode ke kuma ni itare ba boye kwa kai ku ga islamé kai nanda na fanyuma de o de bi jili la de misiri parli ni misiri war chaya ni ko organiser ni ko tanzimu kanya na ngam to sira va antna fogo magazla ma bila makan kirat detay al kabab organisation minabi kiraka misiri be tanzimu minabi azamzam jikona a fond organiser de tukobina mais est-ce que vous casse la main quand il crataille fengele ndo ko inte islamé to fennu gomi doro obizali abe komi doro dukuba kono ma kasil tapi kan burus kono ma tay ko yota made ma to bu jamana islamé cheka yondai parce que nata soro misru organiser do micro nu nganya a kesu a financement na fenu mbasile do to ero dondon ngenyo nga ka chondai ala wonu be shine o kele ida ni min yashina o fiya abla darsu mina abkaya mumbabali afle mina atinye tinyede akla kwa manduya atekede amumbo bali misuru yere jokunde ni ka faranyonga ka ala kofo ka ala kokala misuru kono sabo be kala na kira ka misiri ko ateke shinde na bi ko fo buja ta kore ta ga ta wajuli ke kore anga ko fo tula ko imbe tuko mina bi to bu tayele manaka ke mi wa ba ene no ene ko chena de bon ni ayat damne mi fo
anjugu ani ala jugu ko an ka nu minɛ k'u k'an bisi ɲɔgɔn olu yɛrɛ de kɛra an ka ko yɛrɛ dajuru de b'olu bolo bari n'olu yɛrɛ ma min minɛ k'o gɛrɛ u la o bɛ dimi yɛrɛ ok ni tubabu yɛrɛ m'a bolo bɔ min nɔ bi yɛrɛ u ko ka di bɛɛ de ye hali ni tubabu jamana ye an fɛn o fɛn wele i kunna ɲimi bɛ taama ten hali i tɛ sula hali arabu jamana wajulikɛla ba ninnu ya u tɛ bi anw bila silamɛya la a dɔn nana anw fɛ yan مرة كنت مسافرا إلى إنجلترا بريطانيا فرنسا أبغى دفع إلى مالي يومي إني على تيا دون إكوكا دون يكتمن نوكا نانيرون ده كوكا ده يكتمن نوكا Arab jamana nunkara mɔgɔ baw u b'a dɔn k'u ko ka d'anw ye ka tɛmɛ tubabu jamana ninnu kan nka tubabu jamana ninnu ko ka d'u ye ka tɛmɛ anw kan nin ye tiɲɛ ye koyi ni an ma nin faamu an k'an yɛrɛ ta fɔ i ɲɛ b'an na yɛrɛ an ko ka di burusi kɔnɔ maa caman ye ka tɛmɛ Bamakɔ ni dugubaw kan nka dugubaw wajuli de ka d'an yɛrɛw ye ka tɛmɛ o burusi kɔnɔmaw kan ne ɲɛ b'an na kɛlɛ la misiriw wajuli dɔ ye wajuli kɛ yɔrɔ ntanya tɛ koyi wajuli kɛ yɔrɔ woloma de don ala ka bɔda de k'an bɛɛ ye dɛ tɛ bɛɛ an bɛ kɛlɛ de la dugubaw kɔnɔ yan dugubaw misiriw n'a fɛnw nɔfɛ i bɛ kunbɛn ni boisson ni sɛ yɔrɔ minnu na o de ka d'an bɛɛ ye ne tɛ bolisɔnnaw bɛ yen jɔnni wulila ka s'olu ma ye subhanaka allahumma wa bihamdika